wagati sera an fɛ yan nɔ don o don nɛgɛ kaɲɛ 9 mana sanga 30 sɔrɔ fo ka se a kaɲɛ 10 ma an bɛ nin kɛnɛ ka gafe ninnu k'olu kɔnɔ kuma lakali aw ye o la an b'a jira k'a fɔ an lamɛnnen don Segu Dakagun ka 100 murumuru 1 o la an bɛ bɛɛ fo minnu fana b'a lamɛn bɔlɔlɔw sanfɛ Mali fantan 4 ani diɲɛ kurukara an bɛ bɛɛ fo kumaso kɔnɔna la a balimakɛ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka fara ntɔma kan Amadu Tolo ale yɛrɛ dɔngɔnɔ a bɛ yan Musa bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Joliba FM bi kunnafoni gafew fundi sɛbɛnw na limanaw an b'a daminɛ ni gafe min u k'a ma ko les échos welewele a kumana dɔwɛrɛ tɛ o limanaw a jarala k'a fɔ ko ni kuma bɔra maa min da o ye lɔkɔlikaramɔgɔw ka lafasali kuluba min bɛ yen ni o ye min bɛ tali kɛ syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre lɔkɔlikaramɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛnna ka don kulu kelen kɔnɔna la limanaw n'u y'a tɔgɔ da octobre kalo tile 15 la bɛnkan sɛbɛn min ni u y'o bolona bila u ni gouvernement cɛ u ka kuma lasela min bɛ ni o ye Usman Almudu ye limanaw a ko ni ko dɔw bɛ yen ni gouvernement m'o lajɛ limanaw e ko an kisitɔ don gɛlɛya ma min bɛ kalanko ko fɔ o la les échos maaw de sera a ma k'a ɲininka Usman Almudu ale min syndicat ninnu ka kuma lasela ye limanaw lasɔmini don gouvernement yɔrɔ la ka jira k'a fɔ gɛlɛya min ye kalanko sɔrɔ limanaw san tɛmɛnenw na ni bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama a gɛlɛya kelen limanaw a n'an bɛ i jɔ kokura k'a sababu kɛ mun ye bɛnkan min ni o bolonɔ bilala baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ yen ni o dɔnnen don fanga de b'olu la kosɛbɛ o ye UNTM ye o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o la syndicat minnu ye nin ye ni o bɛ lɔkɔlikaramɔgɔw tɔgɔ la u y'u ta fan fɔ a ko la sabu ko UNTM bina fɔ u kɛmɛ faden foyi ye u yɛrɛ la ni lɔkɔlikaramɔgɔw ka lafasali kuluba in tɛ n'o ye syndicat scientifique du 15 octobre ye o la sa Usman Almudu ale ɲininkara les échos maaw fɛ k'a ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ bɛnkan min n'o bolonɔ bilala san 2019 mai kalo tile 19 na septembre kalo tile 11 limanaw Usman Almudu y'a jira k'a fɔ bɛnkan min bɛ yen ni a bolonɔ bilala mai kalo tile 19 san 2019 olu ni gouvernement cɛ limanaw syndicat y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kun ye min ye lasɔmini kɛ gouvernement fɛ préavis dɔ k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila la laɲini 10 o tun b'u ka baarabila in sɛbɛn in kɔnɔna la limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ o kun ye waati min na a fɔra ko article 39 yɔrɔ lɔkɔlikaramɔgɔw ye wulikajɔba de kɛ a nɔfɛ san 2019 ani san 2020 cɛ n'i ye jateminɛ kɛ Usman Almudu ka fɔ la ko bi kabi fanga in Ibrahim Bokar Keita ka fanga waati o dafirila yɔrɔ sɔrɔsi kolo minnu nana n'o ye CNSP maaw ye olu kɔni ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wa lɔkɔlidenw ani lɔkɔlikaramɔgɔw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na limanaw o kɛra u ka fɛlaba ye o kɛra u ka jɔrɔnakoba ye waati nana dada ɲɔgɔn kan fo ka na bɛnkan sɔrɔ article 39 ko in na bɛnkan sɔrɔla la min bɛ tali kɛ lɔkɔlikaramɔgɔw a fɔra ko hakɛ minnu bɛ d'u ma u ka sarako ninnu na statut général min n'a fɔra ko bɛ di lɔkɔlikaramɔgɔw ma o bɛ ta indice min n'u kama ko 1382 o la bɛn kɛra o kan sɔn kɛra o ma o bɛ di lɔkɔlikaramɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma min ye Usman Almudu ye a ko u bɛnna o kan yanni o cɛ olu bɛna bɔ mun kalama a fɔra ko sigi dɔ bɛ kɛ n'o ye atelier dɔ ye ko ka hakililajigi kɛ ani ka hakilila falen kɛ fɛn min ye baarakɛlaw ye Mali kɔnɔna la a kɛra kɛnyɛrɛ ye a kɛra foroba baarakɛlaw ye bɛɛ lajɛlen ka sarako ani i bɛ baara kɛ hakɛ minnu kɔnɔna la ka se ka kuma o kan bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma ale sigi in kun de kun y'o ye ani a Mali n'a dɛmɛbaw Usman Almudu ka fɔ la ko sigi in kɛra olu kɔni ma y'a kɛnɛ kan sabu olu nana sɔmi mun na o ye k'a fɔ kɔ mɔna min kan jɛgɛ ma tila o kan kan sabu CNSP n'o ye sɔrɔsi kulu ye comité national pour le salut du peuple olu kun ye bɛnkan min kɛ u ni lɔkɔlikaramɔgɔw cɛ septembre kalo tile 11 san 2020 limanaw article 39 ko kan ko bɛn kɛra a kan limanaw a kɛra papier gansan de bolonɔ bilalen nka nafolo ko y'a ye a kɛra o de kama nafolo pigini Usman Almudu ko olu m'o sɔrɔ u ka article 39 ko in na limanaw ni a fɔra ko fɛn bɛɛ ɲɛnabɔra limanaw ko muso ko ɲɛnabɔra a tɔ tora wari ko ye fɛn ma ɲɛnabɔ fɔlɔ o la Usman Almudu ko article 39 ko tɛmɛna nin cogoya la halisa olu sigin bɛ ka a ko lajɛ o y'a fɔlɔ ye olu ma ye jɛrɛ in kɛnɛ kan
filanan u y'a jira k'a fɔ olu ye ko in jateminɛ k'a fɔ ko kabi article 39 bolonɔ bilala olu ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw cɛ limana UNTM de ko k'ale ɲɛ tɛ fɛ k'u ye kuma bɛɛ u bɛ bagabagali la ka ɲɛsin gouvernement ma ko u bɛ taa baarabila la olu m'a fɔ ko maa ka hakɛ tɛ d'a ma u m'a fɔ ko maa si tɛ jamana kɔnɔ min ye foroba baarakɛla ye ko e ka hakɛ tɛ d'i ma walima i ka sara dɔ tɛ fara a kan n'o tɛ olu ka article 39 ko olu y'a ɲini cogo min na ani statut général min n'o kan ka di u ni foroba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ dama ka kan o la yɔrɔ baarakɛla fɛn fɛn bɛ Mali la i b'a sɔrɔ mina kɛrɛnkɛrɛnnen b'i bolo n'o ye statut ye i n'a fɔ juges b'o la cakɛda wɛrɛw b'o la olu fana lakɔli karamɔgɔw o hakɛ de tara u ye o y'u ka article 39 ye o ni statut général fana tɛ kelen n'o bɛ tali kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ n'i ka hakɛ don nka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛ yen o bɛ di bɛɛ lajɛlen ma Ousmane Almudu ko kabi article 39 ko kɔni kuma fɔra olu yɛrɛ m'a sɔrɔ nka UNTM kɛmɛ k'o ka kunnadɔnni ye limana k'o tɛ dabila o kun ye o y'a kun fɔlɔ ye atelier de réflexion min n'o ye sigi ye limana ko hakilila falen-falen bɛ kɛ jamanadenw ka sarako la olu ma y'a kɛnɛ kan o fana y'a kun filanan ye limana halisa an b'o lahalaya la Ousmane Almudu ko nin ye ko dɔ ye komi ni olu bɛ ka min jateminɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ article 39 ko a bɛ bisibasa la a dun jamana kalanko bisibasara waati min na a kɛra ni article 39 ko kelen de nɔfɛ u dun k'u jija bɛn kɛra min kan limanaw sɔn ka ko ma o ka kɛ baara taabolo ye n'o tɛ limanaw kan kisi tɔn tɛ kalanko gɛlɛya dɔwɛrɛ ma san natɔw la dɛ kuma in nin an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye lesɔr ye ale kumana limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn ka jamanaw ko fɔ ni kan ye G5 Sahel jamanaw ma limanaw yɔrɔ G5 Sahel kɔnɔna la jamana 5 de b'a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ min ye Tchad jamanakuntigi ala ma hinɛna la Idriss Déby ale ntanyana ale fara limanaw o de ka janajɛ yanni o cɛ a jirala k'a fɔ Tchad Jamina o n'o ye Tchad yɛrɛ faaba ye jamana 5 in ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ Tchad ka fara Faransi jamanakuntigi ka Emmanuel Macron limanaw k'u ye hakilila falen-falen baw de kɛ Sahel yɛrɛ don nataw a sini bɛ kɛ cogo di Idriss Déby kɔ a jirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla kuma bɛ yen ni maa ma min kɔni kɔnɔ kuma dɔn nin jamana 5 in ani Faransi jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye la nka limanaw siga tɛ min na o ye k'a fɔ Tchad min na ale ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ Idriss Déby ale ka baara don limanaw ka se ka bamancimaw kɛlɛ Sahel jamana in kɔnɔna la ale Idriss Déby ale fara tarata tɛmɛnen na a ka janajɛ o kɛra juma tɛmɛnen nka yanni janajɛ in cɛ limanaw jɔrɔ de kɛra sa k'a fɔ yalima Sahel in kɔnɔna la a ko bɛna kɛ cogo di Idriss Déby kɔfɛ ale min ka kɛlɛcɛw limanaw ni ye Cameroun ta Mali Mauritanie Sahel Burkina Faso ani Niger min ye Tchad jamanakuntigi Idriss Déby ale kun ye a ka kɛlɛcɛw bila ni fantan 4 bɛɛ fɛ Mali la yan kɛlɛcɛ 1200 olu kun bilan bɛ a bɛ fɔ kɔnɔ min ma ko zone des 3 frontières ka se ka bamanci jɛkulu maaw kɛlɛ Mali ni Niger ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ limanaw Njamena n'o ye Tchad faaba ye Idriss Déby yɔrɔ ale ka janajɛw kɛra juma tɛmɛnen na kɛnɛ ka ye min ye jamanakuntigi caman ye olu taara bɛɛ lajɛlen taa kun b'a la sabu min ye Idriss Déby ye ale kun ye Sahel G5 Sahel sini bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka kisi jarimaw tɔɔrɔ ma kɛlɛcɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na limanaw yɔrɔ G5 Sahel la a y'i jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ jamanakuntigi minnu taara an ka jamanakuntigi b'a la Bandaw ale min bɛ cɛmancɛ fanga kunna ale yɛrɛ de kɛra maa fɔlɔ ye min yera kɛnɛ kan ka fara Mohamed Bazoum Mauritanie ka taa se Mohamed Ould Ghazouani fo ka taa se Moussa Faki Mahamad ale min ye farafinna kilan tɔnba o ɲɛmaa ye ka taa se Emmanuel Macron a Faransi jamanakuntigi ani Roch Marc Christian Kabore ale min fana bɛ Burkina kunna bi walasa limanaw fasiri ka fɔ la a jirala k'a fɔ kabini kuma in fɔra yɔrɔ Emmanuel Macron ale yɛrɛ ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɔntina Tchad to yen fiyewu limanaw basigibaliya kɔnɔna la sabu jɛkulu bɛ yen ni u k'a ma ko FAC min ni olu de kalenkan ye ko f'u ka Tchad jamana ka wuli ka jɔ nka kabi Emmanuel Macron ye kuma in fɔ a na kɛ jɛkulu min ye nin ye ni olu de bɛ fɛ ka Tchad bamanci jɛkulu do
olu k'u ye segi kɔ boloda sabu u y'a dɔn k'a fɔ kuma min bɔlen filɛ Faransi jamana kuntigi da limana o kuma in ye sɛbɛkan ye bon u y'a ɲini yɛrɛ ko G5 Sahel jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen k'u ka sigi ka fɔ kɛ walasa bɛn bɛ se ka na Tchad jamana kɔnɔ cogo min na kuma in kɔni donna tulo garantilana sabu sigi ka fɔ a na kɛ o bolodalen don don nataw la walasa jamana min ye nin ye u ka jamana kuntigi kɔ n'o ye Idriss Déby ye jamana in bɛ se ka basigi wa G5 Sahel jamanaw yɛrɛ limana olu fana bɛ se ka basigi cogo min na kuma in nin ye an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. tora kunnafoniw lakali la kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana limana l'indépendant ko min ye adamadenya dɛmɛni jɛkulu bɛ ani u ka adamadenya lafasali jɛkulu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye Amnesty International limana u kumana u ka gafe ba kɔnɔna la gafe min ni u bɛ to ka bɔ sɔni sɔn rapport do min bɔra avril kalo tile 23 tɛmɛnen limana a kɔnɔna la u kumana min kan ko maa 22 min n'o olu fara ni marifakisɛ ye wulikajɔ la a n'a taara wolo fanga dafiri la utukalo tile 18 san 2020 Mali kɔnɔna la yan Amnesty International kumana kan a ka gafe in kɔnɔna la limana a y'a jira k'a fɔ ko maa 18 bɛ yen limana marifakisɛ de kɛra olu sababu ye wulikajɔ ninnu senfɛ a kɛra juillet kalo tɛmɛnen na Bamako Sikaso ani Kayi walasa Amnesty y'a jira k'a fɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli in na limana a bɛ tali kɛ mun na o ye k'a fɔ min ye a daminɛna kabi mai kalo san 2020 ka n'a kuncɛ février kalo san 2021 an bɔra ka min fɔ sa maa 18 limana a jala k'a fɔ wulikajɔw la Sikaso maa 1 bɛ yen o fara yen nɔ Kayi o ye maa 3 ye Bamako yan maa 14 juillet kalo san 2020 tɛmɛnen o la gafe in a y'a jira k'a fɔ ko olu u sera ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye limana ko maa minnu fara k'a bɛɛ lajɛlen finitigiw de bolonɔw ye minnu ye wulikajɔ kɛ minnu yɛrɛ tun bɛ ka maaw lakana olu de ka marifakisɛ kɛra sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na u ye maa minnu yɛrɛ bɛ n'u y'u sɛgɛsɛgɛ a jirala k'a fɔ dɔw ka marifakisɛ y'u sɔrɔ u disi la dɔw yɛrɛ y'u taw sɔrɔ u kɔw la marifanɔw bɛ dɔw la dɔw yɛrɛ joginna kosɛbɛ a ko senfɛ min ye Amnesty ye a ko olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye limana u bɛ min ɲini sisan o ye cɛmancɛ fanga maa minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna Mali kɔnɔna la bi limana ko u ka sɛgɛsɛgɛli u ka sama ka se a dan na minnu ye baara in kɛ finitigi do minnu tɛ finitigi limana u ka se ka bɛɛ lajɛlen jɔ sariya ɲɛma wa a kiiri ka se ka tigɛ Amnesty ko nin ye ko ye ko min ni aya adamadenya hakɛ ka o tereke a bɛ tali kɛ o de la wa k'u ye maa dɔ yɛrɛ ɲininka maa dɔ bɛ yen min fara o balima dɔ n'o ye Adama ye san 39 den 5 b'a bolo limana ale yɛrɛ joginna a balimakɛ o tora a la walasa Amnesty International y'a jira k'a fɔ a ka kan sariya ka tigɛ nin ko in na wa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ minnu joginna ani minnu fara juillet kalo tile 11 na tile 12 limana u ka hakɛw ka segin u ma joona joona a kɛra M5 RFP ale ka wulikajɔw senfɛ o la sa ni ye jateminɛ kɛ min ye Amnesty ko ale ye maa 100 ni maa 21 minnu limana ni olu bɛɛ lajɛlen finitigilakaw ye ni olu bilala a ko lakanani na n'a jarala k'a fɔ olu de ka marifakisɛw kɛra sababu ye ka ni wulikajɔkɛla ninnu bɔnɛ u ni na Amnesty International ko olu bɛ min ɲini bi limana o de k'a fɔ a kana kɛ fiyewu finitigi minnu bɛ yen i n'a fɔ Forsat n'a ɲɔgɔnna ninnu limana k'olu bila ka taa ko ka taa maaw lakana u ka wulikajɔkɛyɔrɔw la n'o tɛ limana a kɔlɔlɔntan tɛ ale indépendant kelen in kɔnɔna la limana ko URD a bɛ n'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka URD ka cɛbɔ kɔnɔ cɛbɔ min ni o bɛna URD jɔyɔrɔ fa san 2022 février kalo tile 27 ni mars kalo tile 13 a jamanakuntigi kalata kɛnɛ kan o de la URD maaw ko u ka bureau exécutif national olu bɛ ɲɔgɔn ye baw la ni waati ninnu na u ye sigi dɔ yɛrɛ kɛ avril kalo tile 25 a tile 24 a n'a tile 25 o bɛna kɛ min na a kɛnɛ kan limana a jala k'a fɔ ko
u ka cɛbɔ yɔrɔ nin waati na min ye URD ɲɛmaaba ye ala ma hinɛna la ala ka wele sera ale ma n'o ye Sumala Sise URD kɔni bɛ munumunu zalo de la nin waati na u bɛ se ka cɛbɔ sɔrɔ cogo min na a ko bɛɛ lajɛlen a kɛra u ka ɲɛma danka fɔlɔ n'o ye professeur Saliku Sanogo ye u ye ɲɔgɔn ye min kɛ Badalabu crèche la a jarala k'a fɔ hakililaw kɔni bɛ ka falen falen min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn n'o ye commission dɔ ye parti in k'a y'o bila sen kan walasa ka se ka maa lajɛ maa min n'o bɛ se ka URD yɛrɛ jɔyɔrɔ fa don nataw la u ka kalataw la nka limanaw hali n'a sɔrɔla maa kɔni ma dɔn fɔlɔ nka URD nin waati in na bɛɛ lajɛlen sigin bɛ wa bɛɛ kɔrɔtɔlen don ka min yɛrɛ kɔnɔ o ye k'a fɔ u bɛna cɛbɔ min bɔ jamanakuntigi kalata in na bɛɛ sigin bɛ ka o de kɔnɔ kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye les républicains ye ale kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko politiki tɔnw a fɔra ko nafolo min bɛ to ka d'u ma ni jamana sariya de y'a fɔ o la sa limanaw ko nafolo in a dili tigɛra a bɛ ɲini ka san 2 bɔ sisan o la jɛkulu dɔ bɛ yen collectif dɔ min ni o ye politiki tɔnw u farala ɲɔgɔn kan collectif des partis politiques du Mali u ko ko nafolo min bɛ to ka d'u ma jamana fɛ limanaw ko nafolo in ko a tigɛra a kuma fɔra kunnafoni kɛnɛ dɔ de senfɛ alamisa tɛmɛnen a bɛnna kalo tile 22 ma san 2021 Alliance des nationalistes convaincus pour le développement du Mali commune 1 la o la sa politiki tɔnw caman tun b'a kɛnɛ kan minnu ni olu sɛbɛkɔrɔ diminen don kosɛbɛ nin waleya in na k'a jira k'a fɔ ko fanga bɛ fɛ de limanaw démocratie fanga yɛrɛ k'i sen tereka kan sabu ko ni maa ye politiki tɔnw limanaw k'olu ka nin nafolo in ka a ndaraki walima ka dili bali k'a bɛna fɔ i ma politiki tɔnw i ma se olu ma nka bɛɛjɛ fanga min n'o bɛ Mali kɔnɔ la ko i sen tereke o de kan maa min kun ye kumatigi ye a donni kama Alassane Dembélé ale ye Alliance des nationalistes convaincus pour le développement du Mali a ka fɔ la limanaw a ye sɔnni sigi min kan o ye k'a fɔ politiki tɔnw bɛ nafolo min sɔrɔ nin ye k'a tɛ n'a fɔ ko politiki tɔnw ka nafolo in ko a bɛ di i n'a fɔ ko diyaɲɛ ko don dɛ jamana de sɔnna wa sariya don a yɛrɛ ka fɔ la ko olu bɛ min ɲini bi premier ministre n'o ye Muktar Wani limanaw k'a ka walan sɛmɛ sabu olu ye ko in sɛgɛsɛgɛ k'a sen ka taa lajɛ ka taa sɔrɔ parti politiki tɔnw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ministériso min na administration territoriale o sen t'a la nka u taara ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ primature de bolo premier ministre ye ko in a bɛɛ lajɛlen jɔn bɛ yen a sen tɛ ka sira sɔrɔ o de la Alassane a ko premier ministre n'a sɔrɔla u sigin bɛ ka politiki tɔnw ka nafolo min bɛ to ka d'u ma n'o ye dɛmɛ ye walasa u bɛ se u ka politiki baaraw kɛ cogo min na n'a a gulonnen don premier ministre fɛ limanaw olu tɛ fɛn wɛrɛ ɲini ko Muktar Wani a ka walan sɛmɛ maa wɛrɛ minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ n'o fana ye politiki tɔn ɲɛmaa wɛrɛw ye olu ka kuma la limanaw ko maa minnu bɛ politiki tɔn bila sen kan maa caman hakili la ko u b'a bila sen kan de ko nafolo ko nata y'a ye k'a sɔrɔ dun jamana de y'a fɔ ni i ye politiki tɔn sigi a ka kan i ka jabala ɲini i yɛrɛ la maa maa bɛ yen k'o bɛ tɔn kɔnɔna la a ka can a ka kan i ka kalan ta ka ɲɛsin u ma i ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɛ i sennɔ ye min ye politiki tɔn ka kuntilenna ye i ka o fɔ Mamaye Kasoge ale min ye parti africain pour le renouveau et l'intégration Paris ale y'o ɲɛmaa ye a ko in tacogo bɛɛ de filɛ nin n'a fɔra ko a bɛ san 2 bɔ nin ko bɛ sen na olu ka nafolo sen dɛ ka da u tɛgɛ limanaw ko in u bɛ min ɲini bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ Muktar Wani ale min ye premier ministre ye cɛmancɛ fanga la bi ko a ka walan sɛmɛ ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ républicain de kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen limanaw ni o ye soir de Bamako ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen ni o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye comité d'orientation stratégique limanaw jɛkulu min ye nin ye n'a a sigira cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ walasa yɛlɛmaniba minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔ yan politiki ko nasira ani jamana mago bɛ yɛlɛmani o yɛlɛmani la jɛkulu dɔ bɛ yen ko a sigira wa a maaw yɛrɛ dɔnna ka ban o la sa a jarala k'a fɔ a bɛ maa 50 bɔ minnu bɛ nin comité in kɔnɔna la olu la politiki tɔnw ka maa minnu ye olu nɔnna bila o bɛ taa maa 20 na min ye maa 6 ye maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na olu fana taara olu nɔnna bila maa 24 ɲɔgɔn na
olu tilakilalen don lafasalikulu baarakɛlaw tɔgɔ la an ka laadala ɲɛmaw ani diinɛ ɲɛmaw fo ka taa se fasoden jɛkulu ma olu fana bilala o nɔ na fo ka taa se musow ko olu fana ye maa tan ye minnu b'a ko hukumu kɔnɔna la fasiri ko ko in kɔni bɛɛ sen donna a la i mana taa kulu o kulu la bɛɛ ɲinama kɛ maa si ko a ko in na ko nka limanaw kuntilenna wɛrɛ bɛ nin jɛkulu in na dɛ min tɛ yɛlɛmani yɛrɛ bololali ye jamana kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ maa caman bɛ yen min sugandira nin ko in na comité d'orientation stratégique ko ka jamana yɛlɛmanibaw boloda ani baara fɛn fɛn kan ka kɛ cɛmancɛ fanga kalo 18 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'o sugandira k'a bila a kɔnɔna la jamanaw k'a bɛ n'a fɔ ko ka maaw wele ka na u da mun walima k'u daminɛ u kana se ka kuma yɔrɔ a ɲɛmaya yɛrɛ bɛ Mohamed Al-Hussein Touré de bolo a jirala k'a fɔ maa kofɔlen minnu ye nin ye n'o sugandira ka bila comité d'orientation stratégique a kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn ye kalo 1 siɲɛ 2 kalo kɔnɔna la a bilan bɛ o de kan wa k'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ balana ɲɔgɔn ye n'a sɔrɔla o fana kunbɛn u ka ɲɛma Mohamed Al-Hussein ale ka yamaruya kɔnɔ walima premier ministre o ka yamaruya kɔnɔna la limanaw ko tiɲɛ ye mun ye suwadema ko ka kuma don dɛ k'a bɛ n'a fɔ ko ninnu farala ɲɔgɔn kan gato kila do dabɔtɔ filɛ walima ko kuntilenna min bɛ bi cɛmancɛ fanga kunna ka jamana bila sen kan n'o ye yɛlɛmanisenw ye limanaw ko fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ fo o kelen sabu ni jateminɛ kɛ ni y'a ye a sigira ka se nin waati ma politiki tɔn i m'o mankan mɛn k'a fɔ a y'an sen ma don a la i ma maa wɛrɛ mankan mɛn k'a fɔ an sen ma don a la limanaw k'a bɛ n'a fɔ maaw welela ka u da de minɛ ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ soirée Bamako de kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM kunnafoni kuncɛ teliyala ni sɛbɛn min ye limanaw o ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ limanaw ko samasamani min tun bɛ an ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw n'o ye secteur privé olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔna la Conseil national du patronat du Mali CNPM a ko sariya y'a ka sariya kumana ka ban sabu sariya de tun bɛ Amadu Di Jaje Sangare ani Mamadu Kulu n'o ye Mamadu Sensi Kulubali olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw CNPM ko sibiri tɛmɛnen min ye avril kalo tile 24 ye avocat damadɔ bɛ yen maître Bajan AG maître Bouakar Gindo maître Bakari Semega ninnu ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ ko in bɛ lahalaya min na u ka fɔ la ko Amadu Di Jaje Sangare ale tun ye tribunal communicatif tribunal waati dɔ la ka wele bila a ma k'a fɔ ordonnance gracieuse dɔ bɛ yen o ye ale yamaruya a k'i sigi CNPM kɔnɔna la k'a ka baaraw kɛ nka a ko yɔrɔ Mamadu Sensi Kulubali fana taara o ordonnance gracieuse in kɔkari o communicatif tribunal kelen in na limanaw a kɛra kiiritigɛlaw yɛrɛ ta kɛra u bɛ samasamali la ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw ko in a mɛnna tibitaba la communicatif ale tribunal kɔrɔla la min mana taa sariya ɲɛkɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ tila ka taa o sariya o kɔkari tuguni nka ko in nana kɛ limanaw kɔfɛ Mamadu Sensi Kulubali ko ale ye issue dɔw ta ka taa fanga yɛrɛ yira CNPM kɔnɔna la min ye Amadu Di Jaje Sangare ale ka maa minnu bɛ yen ka taa ko ta ka u sɛgɛrɛ n'o ye tanamakow ye nka a jirala k'a fɔ min ye ko la tiɲɛ yɛrɛ ye ni o kiiri tigɛra ntɛnɛn tɛmɛnen communicatif tribunal la a jirala k'a fɔ cour d'appel ale ye Mamadu Sensi Kulubali laɲini min kɛ ko Amadu Di Jaje Sangare ko ordonnance gracieuse min dira a ma ko o tɛ yamaruya ko communicatif tribunal ye o sɛbɛn in furanna tɛgɛ kɔ ye k'a fɔ ko a tɛ sɔn a ma bilen wa dossier in limanaw foyi t'a kɔnɔna la bilen Conseil national du patronat du Mali n'o ye Mali kɛnyɛrɛye bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kolo min kɔnɔ limanaw jagokɛla b'a la usine-tigi b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ko a ɲɛmaaba bi sariya de y'a fɔ dɛ Amadu Di Jaje Sangare foyi t'a kɔfɛ bi ale de ye CNPM ɲɛmaa ye Toguna A Traoré limanaw ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a bɛ dansigi kunnafonidi sɛbɛnw na ka aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka lamɛnniko ɲuman na kunnafoni lasera Amadu Jalo fɛ Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ni Ala sɔnna yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnni la